show jabran la bo amunu mon fla do no maliko na ni maliko ka nga fuli bo bela jelen ko bela jelen to sigaro o mana ke jien dugu la hami ba ka wakati ta jien do no ko sigi ka on ma kon foli bele ba hambo ko yu kuma be hani wakati be ko ni ci o yere ani ci aka fla ko nyumana ne nga kuna foni kano dalele ma fu ko bela jelen ki bismillah nga kuna foni blon ko na alamsay juen kalo kile wolonfla samba fla ani mugan fla kuna fon dabne la amba damne nanga ministry musigilo no sraban ka ko kan ko nyana bol manale de madam dambele madina sisugo ale bora ka kuna fona di mina ko ne ayira ka fo ko terrain ha ko mena wili on ka fa ba ko no o mi yera ko mena boli bama ko hani kay ni nyoche ko bol ko falo rebe ke on ka fa ba ko no jumado juen kalo kile sheki kuna fona mina yera ko ni wo boka pikunu Seliba okumu kunkan ko nyana bolima jekulu musikile me hanka faba ko na nulu yara ko ni ka bara ye deme ale nyama hale yara ko ni be femi ke sanwosa nu yara ba foko dugubla hale ka usala dawli ale ko ni wile la aka dil ko la mi yara na ko ni ye deme keren kala ne takanya shi finitigla mo munu sara ko muso nu don te hay deme keren kala ne takanya shuma deme mi yara no ko ni be ke sanwosa on ka faba ko na nu yara ko ni bala tige ka mo laja mo munu yara ko ni setu ye ni seli wakatu sira wala sa ko ni kana moro on ka fama ko nana hulu ko ni be deme keren keren ta ko lu mo ko segere ho mi bara yere be kuru mo karila madam Jallo Jelika Jallo fe mi namba foko uniche uyere alisa nantora seli deme kunkan kula fentigila mo ka chakero membe bulu ko direction service social des armées olu fene jonjon keren kenen ni di o jonjon kenen menu yara ko ni yo ulabe u ka chakero la olu fene utata kanya shi fentigila mo mun yara ko ni tana ko muso nu donto uko mi yere nu ya akode mba bela jene takade ministre musiglo no kala ko kunkan ko nyana bolma ngale de madame Siribe de do Usmani olu utanya mo ya takado hanu u ka fentigila mo be wele colonel major Brema Samake fokata se ma babarama olu tonto meni ko inkene ka kan ko kono nyena ma fintigila mo ko olu ko ne ayira ka fasa ko olu tonyo ko munu yara kontana ku ka demba yo tu ko fe olu be fembela jelenka wala sa le selinya ko la ina hu yara kon kana ne ki fo no fe ku ka deme ko ta ku segere ya ayira ka fasa ko chakeda chama o yara de ko ne deme ku ye wala sa ku be segani mo ko nu deme to ga mina mili lesko hani association faso Amerique demeton olu bela jale ne jonjon keren keren no di la sa kon me se ka du utonyo muso mamunu yara kontana kuka demba ya uto ukoya mi na kon be do ke ku be kan wale amita kam so che sabato fo gata se demsen munu masata yana ko alaka bla ko min janina kuna foni ne bitana ye anga ministre musillo no ko kan ke baru ko nyana baluma nale de Abdoulaye Diop ale ka kuna funula ale chaka nyoko hulu kon fana ala tige ka jonjon keren keren ta ka di alema mi yara nu ko ne ayira ka fasa ko ke ni gela ko mi yara kon to monga jamana ani sede onu nyoko che ko Abdoulaye Diop ale yisse ko ni chesiri na suku be ke wala sa o gela o be se ka wuli ka bon on ka to gam ko mi yara de ko ne ko kan ko baro wi ko do ne ayira kon be Abdoulaye Diop la ko sebe ka ayira kon mi ka fen bala jelen ka wala sa ka jenyo ga sabati an ka jamana hani ko ka mo ni no che to na sugu bala jela o kum le konna na jenyo ko to yara kon fene ala tike ka jonjon keren keren ni dama no obe wele ko chiwara o mi bara bekera kunu aka chaka yorola o kuna funi ne betana yesra ban kan kasara ko kuna funna o mi namba la do de ka foko ta sra la keren keren la buka dugu to da dugu mi me wele ko siri buku ko mobili flyer kon karla nyona no yere de kon dugu ta mobili ani beni du kan kar nyona yin fe hayra la ka foko ma kelen bonena anina matan kele hoyra kon banana ko so ko dem sen fitini sa sabado ko yere kon fena banana ko sebe ni ko yere kon kele tasma fagala hulu willa ka sin jona kani manu ta ku kunda nay se ko ka l'hôpital sombe wulu ko nyana ko de fama mi na mi do ke sa ko ala mi bona anina kala ka bada dali no ya ay ko munu yere kon fena bananunu ko ala ku son kana ala kala ku fama ni no marama alsa nantura siraba kan kasara ko kuna funula ambala dona tuni ka fo ko kulukuru ko kasara ka keren keren la banaba mobli do kun bora ka fo ka bi kunda banaba ko fe ale yara ko ni mama sa ale male ko ni bora ka bi ayere ye akili mi yara ko ni mo bisaba hani kele ho yara do ko ni banana ni ko ina ni do yara ko ni ta ju yara ko sebe ko in kele tasuma fagalo fo ka ta se mobli munu be banaba to ta hulu willa ka se ni ko in kele ka banaba to nu chene ku kunda l'hôpital Gabriel Touré ka
min an bɛ dugawu kɛ sa ko ala k'u bɛɛ lajɛlen sɔn kɛnɛya la ladilikan min n'an b'o don kuma in kɔrɔ o de ye dugutagala bɛɛ lajɛlen k'i i janto i yɛrɛ la ni seli ɲɛkɔrɔla in wagati la ko bɛɛ lajɛlen ka mɔbili dɔɔni dɔɔni bɛɛ lajɛlen ka i janto i yɛrɛ la kosɛbɛ kosɛbɛ walasa siraba kan kasara hali bɛ se ka dɔgɔya cogo min na walasa ni bɔnɛta dɔ bɛ se ka bɔ o la cogoya min na anw ka jamana kɔnɔna la o kunnafoni de bɛ taa n'an ye katikaw fɛ yen an ka jɛkulu min sigilen n'a bɛ wele ko an bi ko olu kɔni fana bɔra ka saga 100 ka t'o di katikaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la cɛ sabatɔmuso ani se tɛ mɔgɔ minnu ani denmisɛnnin minnu masa tanyana k'u to yen walasa olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka seli kɛ lafiya la cogoya min na walasa u yɛrɛ kɔni bɛ se ka seli kɛ cogoya min na ka sɔrɔ u ma mɔrɔmɔrɔ min yɛrɛ kɔni ni an bi ko ni ne yɛrɛ kɔni y'ale kɛwale n'ale yɛrɛ kɔni bɛ wuli seli o seli ka wuli ka dɛmɛ ta k'a di mɔgɔw ma n'an bɛ dugawu kɛ sa ko jɛkulu an bi ko mɔgɔw k'u y'a k'u yɛrɛ wa ko ala k'u sɔn a baraji la o kunnafoni de bɛ taa n'a ye jamana tɔgɔda kunnafoni la min na an bɛ taa bankasi olu ka lopitaliso 2 min bɛ Leko Sagukaw fɛ olu yɛrɛ kɔni bɔra k'u ka mɔbili kɛrɛnkɛrɛnlen sɔrɔ mɔbili min yɛrɛ kɔni bɛ banabatɔ ta teliyara n'u ka bana gɛlɛyara u kɔni y'a jira k'a fɔ sa ko u ka dugu min bɛ wele ko Gomo Sagu ko o den dɔ min yɛrɛ kɔni sigilen don Abijankaw fɛ ko o yɛrɛ de kɔni ye nin dɛmɛ in bila ka na d'u ma a kɛnɛ kan ɲɛmaa caman tun bɛ yen fo ka taa se perefɛw ma perefe ale yɛrɛ kɔni kuma ta a y'a jira k'a fɔ sa ko cɛ min bɔra ka nin mɔbili in di n'a ale ye Gomo Sagu ka ye n'a sigilen kɔni bɛ Abijan k'o yɛrɛ de fana ye lopitaliso nin jɔ ko wa ko ka tila ka baarakɛminɛn bɛɛ lajɛlen bila a kɔnɔ min yɛrɛ n'u kɔni ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ni cɛ in sɛgɛrɛ kosɛbɛ halisa n'an tora bankasi walasa ka se ka sigida lakana ka ɲɛ cogoya min na bankasikaw olu kɔni fana farala ɲɔgɔn kan ka yirituru kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ bankasi min yɛrɛ n'o y'a jira k'a fɔ sa ko yiriden 50 k'u y'o de turu min ye filanbɔya ye moriga fo ka taa se yiri wɛrɛw ma k'u kɔni y'o turu bankasi n'a duguw da la o min yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ko kɔrɔmɔdɔnbaga kɛra an ka cakɛda min bɛ wele ko association malien pour la survie du Sahel fo ka taa se PNUD mɔgɔw ma olu yɛrɛ de kɔni y'u dɛmɛ ka nin ko in kɔkɔrɔma don walasa sigida hali kɔni bɛ se ka lakana ka ɲɛ cogoya min na Mali kunnafoni sɔ jabaran layɛbagaw ni kunnafoni dama de kuma bolo ka da bɛɛ lajɛlen kulo kan n'ala ma basi wɛrɛ kana an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ kan halisa an bɛ dugawu dɔn ko ni seli ɲɛkɔrɔla na ko bɛɛ lajɛlen k'i janto i yɛrɛ la bɛɛ lajɛlen ka boli sirabaw kan dɔɔni dɔɔni bɛɛ lajɛlen k'i janto i bolo minɛ la wa bɛɛ lajɛlen k'i janto i somɔgɔw la walasa kɔlɔlɔ ko minnu b'a kɔnɔ hala kan bɛɛ lajɛlen kisi o kɔlɔlɔ ko ma a musaka ko ni denmansa bɛɛ lajɛlen bɛ ka boli kun ɲini kala ka bɛɛ lajɛlen k'a nɔgɔya a kan bɛɛ